Renouveau télé la jabagaw an ka foli be aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la anw bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi araba Renouveau matin kɛnɛ kan. Biye araba ye septembre kalo tile 10 ani 5 san 2021 sɔgɔmada in na aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sanga kɔnɔna la ka aw fo ka wale ɲuman dɔn ka fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la aw ni layidu ta aw ye ka fɔ an bɛna nin kɛnɛ la ɲɛnamaya aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa se juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye an bɛna aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan min b'a to aw ka kunnasiri o ka ban pewu o la bi arabadonya in na anw ka nɛgɛ karafetigiw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ban kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila bɛ yan nɔ sɔɔni ka don kunnafoniyaw kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen bɛɛ dalasalo ka di aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu o la ko dugubila o ka fisa ni ladala wuli an mana sigi nin kɛnɛ in kan maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ soli ka wuli don o don k'u ka danaya da anw kan an bɛ aw fo aw minnu bɛ yen nɔ n'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka ban n'aw sɔgɔlen don aw na ko aw ni ɲantuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye minnu fana bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnin ka bɔ Segu an bɛ Segukaw ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Besago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Boron radio Fasokanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Franci ama ɲinɛ an ka maa minnu bɛ k'an suit an ka page Facebook sanfɛ ni o ye Renouveau FM Renouveau télé page ka taa se Renouveau matin page ma an bɛ abonné kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi araba Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye Amadu El Konare ale bɛ yan sɔɔni ka don kibaru bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bamanankan cɛɲi na ka di aw ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ o la ko nin ye aw ka kunnasiri bantɔla ye honorable i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma fan la tumata i bɛ vɛsi la bi dɛ awɔ prime wa indemnité jumɛn kelen tɔnbera ou bien an tɛmɛna o phase kan ka ban sogɛl nale ya ko sumayale dɔɔni n'o tɛ ɲa kana kana n'a turu ta ka da sogɛl kunna e ma ne ɲininka i ye ɲininka min bɛ yen n bɛ k'o de f'i ye ko gɛlɛyara n ye an banna chemise la ka sabu kɛ coup d'état bɛ kɛ ni o ye an ye forokiya dɔ ma o y'o kuma ci a kuma an seginna vɛsi ma o kɔni ne bɛ sɔn ka kɛ balabada ye sa sabula o fana ye député fɛn ye i finteni dun bɔtɔ la don dɛ funteni bɔ ni maa min bɛ tilen biro kɔnɔ o k'a ci kɛ vɛsi dɔ ye maa min bɛ terrain sanfɛ ka taa kunnafoni ɲini na vɛsi dɔ i ka bɔ tile kɔrɔ i yɛrɛ b'o tɔ vɛsi don kɔni ye an bɛ miniti filani mun kɛ yan n'o tɛ n'an bɔra an bɛ kuma o ta fini de don ka daba da an kan na bon e bɛ to ka baro tiɲɛ de ne ka cikɛ ti bɛn e ma n y'o de f'i ye foro bɛ n fɛ o tɛ se ka bɛn ne ma parce que ne ma ɲɔ ye ne ma kaba ye ne ma tiga ye ne ma fosi ye sibiri ɲɛ 1 mètre carré u b'a f'i ye ko 1,2 hali ka karisa i ka nin yɔrɔ ni sigi ma n bɛ guwa kɛrɛ n bɛ tigɛ dan la o tɛ ɲɛ bɔ duguba a mana k'a fɛn o fɛn ala y'aw sigiyɔrɔ bɔ ma a y'aw débrouiller an ka dugawu b'aw ye ala k'aw dɛmɛya kosɛbɛ amina yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a tɛ cogo la tabarikala sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔɔni an bɛ kɛnɛ di e ma i ka tɛmɛ ni don kibaru ye o la bi araba anw ka programme olu filɛ nin ye ŋunuŋunukanw bɛ ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yira k'a fɔ ko nin wagati laban in na fɛn bɛ tali kɛ Mali la ko o ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bila kɛnyɛrɛ ye lakanabolo dɔ fɛ ka bɔ Rusikaw fɛ yen nɔ fɔ cogoya wɛrɛ la aw bɛ se k'a faamuya cogoya min na yalima ko Mali ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bila ani Rusi mercenaires dɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa o kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ nin wagati laban in kɔnɔna la yan nɔ an fɛ Mali kɔnɔ o la anw bɛ mun ni dɔn ko in kan Isa Kaba Sidibe ale ye ɲinini kɛ a ko kan a bɛna o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen di an ma sɔgɔmada in na o kɔfɛ sɔgɔmada in na anw bɛ taga M5 RFP sifinakaw olu fanfɛla la ka kuma di olu ka kuma lasela ma o ka se ka ɲɛfɔli k'an ye fɛn bɛ tali kɛ Sogɛli n'o bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre la ale kɔni ka tile 100 sɔrɔli gouvernement ɲɛmaaya la
M5 RFP sifinakaw akilinata ye jumɛn ye o kan u ka yeta ye mun ye sɔni an bɛna kuma di u ma u ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw ka don baara ɲɔgɔn weleli o ye Yakuba Dumiya ye ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la an bɛna kuma di Yakuba ma a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw la ko u ye opération dɔ kɛ maaw ni o yɛrɛ bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna la Yakuba kɔni bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma o kɔfɛ Awa Daɲogo ale wulikajɔ sabati ka se docteur ma kɛnɛya kunnafoni o bɛna lase aw ma ka fara o kan ko mun kɛra an ka Mali kɔnɔna la ni Alexis ma sɔn o ma aw bɛna kuma di Alexis ma a ka yeta ye min ɲa ma sɔn min ma a ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan Sori Ibrahim Diallo sɛŋɛbali ɲinɛbali ale bɛ an ka siraba kanaw la ka ban a bɛ jateminɛ la sɔni an bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka kɛɲɛ ni an ka nɛgɛ karafetigiw ka wulikajɔ ye a ka se ka taa ni ka segin kunnafoniyaw ka o di an ma anw ka bi don fɔli duman an bɛ taga fo Burkina Faso ka se ka na n'o fɔli duman dɔ ye ka o yira aw la an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka tawdenikaw fɛ yen nɔ sankolo o bɛna jɛya samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni tawdeni woroduguyanfan y'i bɔ a la yenkaw fɛ yen nɔ tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci fɛn bɛ tali kɛ gɔngɔnbulonko na sira fɛ gɛlɛya tɛna don filɛli la Mali marabolo kelen-kelenna si kɔnɔna la o la bi tilega in na ko sanko kɔni bolo dalen don k'a daminɛ tilega in na ka taa bila sufɛ la Gawokaw fɛ yen nɔ Menaka, Tombouctou, Kayi, Nioro, Nara, Kita, Mopti, Bayangara, Kulikoro, Buguni, Sikasso, Dioila, Kuchala, ani Seku. Ni marabolo ko fɔli k'olu bɛ se k'u sigi ni sanjiko ye bi tilega in na ka taa bila su in na la o la tilega in na funteni bolo dacogo olu filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ Kayikaw la olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye Kulikoro olu ta bɛ jɔ 32 la Sikasokaw olu ka funteni hakɛya bɛ jigin ka na degere 29 na Segu olu ta bɛ kɛ 34 ye Moptikaw olu ta bɛ jɔ 35 la Tombouctou tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 38 ye Gawokaw olu ta bɛ kɛ degere 40 ye fɛn bɛ tali kɛ Kidali la olu ta bɛ jɔ 41 na Menakakaw olu ta bɛ kɛ degere 40 ye funteni degere 45 o bɛna kɛ Tawdeni bi tilega in na Bugunikaw olu ta bɛ jɔ degere 29 na Kucala olu ta bɛ kɛ degere 30 ye Kitakaw tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye Nioro olu ta bɛ kɛ 36 ye Narakaw olu ta bɛ jɔ 37 la fɛn bɛ tali kɛ Douanzankaw la tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Sankaw olu ta bɛ jɔ 34 na Banyangara olu ta bɛ kɛ 35 ye funteni degere 31 o bɛna kɛ Dioila tilega in na Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulonko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔ jan filɛliw la bi tilela fana dɔw dunnen kɔfɛ walima su in na Bamakokaw bɛ se k'aw sigi ni sanji ko ye tilega in na funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 32 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 31 ye nin wagati bolo dacogo ye ka di aw ma aw mana kɛ Mali marabolo kelen-kelenna fɛn o fɛn na a ko ɲe aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ko Ala ka bi araba tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye ko ni jɛmukan in kɛnɛ mana sigi anw kɔnubagaw mago bɛ jɔ kunnafoniya fɛn la a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la Amadu n ye sira di ma a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la hali ni y'a sɔrɔ ni min ma taa ji min sira fɛ don min i bɛ dusuma kasaya o ko la sabula kibaruya ye funufunu de ye a bɛ se ka fiɲɛ wuli ka kɛ dɔ ka daro a bɛ fiɲɛ wuli ka kɛ dɔ ka nɔnɔ yɛrɛ mɔlen na nin bɛɛ ye ko n'a taabolo ye sabula a bɛ munumunu c'est le tourbillon min mana bɔ ka bin don min na o de bɛ lase kanubagaw ma bi taa mun na ka se bosow fan fɛ o fana n'a jɔsiw yɛrɛ la kibaruya n'a nacogo dɔn sira b'i bolo aw ni ce a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru la an ye fɛn dɔ fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn ka fagan tigilamaw tɛngɛlɛma kosɛbɛ n'o bɛ tali kɛ Bamako Kuluba sira k'a sosa yen nɔ fɔ ka taa Kati o tun ye dibi mɔni ye i k'a dɔn awa i ni maa ti bɛn a ti ɲɔgɔn ye dibi b'a la an y'a fɔ ka a kɛ ni tɛngɛlɛmali n'a bɔgɔrɔ dɔn ye
anye sereya usoro mi metalike kura dona o stra inve abela jele ye sisan suro anyere munumunu na ka jatemina oke awa minye kura mputo kura uturula ye no o jamana fama ka wulika jodo amina ajaira awla bi sogomadaina donki baru kene kanana o amito bakuruba wla bi sogomadaina fana ka wla donya ka fo kuma gwale do ko Mali ni Wagner no be talike kenyere yella kana bolo dawla ni olu ko ni mi yere la kana bara bolo tigeno blani jamana wi ko Mali ni uya ko do ni nyanche akobe danga jmena anye mi nyina amino nyefo awenga ka ola so mi ka fo Francis be ko dimile do koina o ka ministry mi nyesine la kana ko ma ko hotel so ni mako ni mandi olu ye o mi nyesine do affaires étrangères mo ko ni ninkera ko Francis keni na e ka do dansi ka bara la finitigi lakana ya nasrafe amena kuma kan biso madaina donki waro kono na Dr. Shogali yesa le kemesro menye ministry nyema nya koni na farambe ubulu akobe chugo di danga jumena amena mado fana hakili na ulame ola bi amantoni na kan susu aka do Mali korot le bi ba anike yanka kiwaro ya belebele munumbe ka be faranywanga ka adegero mo ninga di awma biso madaina ayaw bisimla watimina dionga ubala ka na meninga laje minye uluka mere Dauda Kane ku ubela jele ku bisimila biso madaina awniche malide munu sigile do ni wati na jedu torodo komini na munu menchi ba munu me daba munu be jiwoyo munu be kado boso fala marala ni yeleke bu ni bela jele ye kati maraye munu ye ma chesir lewnye jamana yirwa ni jamana bara ukama u chesir mbe nka hali ni asro jamana fama u nyinele do ko sigida yirwa bara nasra tiga ula lokoli ko sira ko kuranko jiko o benata obeku jenyoro fin lempo be saranga jamana fama u nyine mbe bele dugu ni fafela ba ko o fo hakilila jigin ka to ka ke asime gweta naka jama kulu ye ka se Dr. Shogal ko kala maiga ma aw ya bismillah biso madaina do kibaru ko na nya fo tinto gole ya batu me kati du ko na aleni mako ni nyanche krengere ni nyana metalike ko fesra fe ni o ye kuluba srai ni bora ka bai dibi moni do nganye ulika jo ke hayira ka fo jamana ya taberela anyebe femina ni niye akura de menena kunungo ere amse ka fo abe menena sabula kunu tile kuru karabela jele ya soro technician be ulika jo la wasa yele bse ka soro kati ani bomako ni nyanche kuluba srafe amedoni mina iko biyo koni kera tabari kalaye sabula sufela na ni sira intunye lakana balia sira baya masoro la ka fo cheni kela kule koni tume janda mauni nyanche nga yele koni kuramputo kura chama turulala inafa nyabala chuga mina dona na taula mimina asra matrafali sebekoro noya katika oni Bamako kao olusra matrafa bawulo jango mununga bara fakamani wulika joka bo shufe kusebe ani solika bo kebo abena uluka bara usabati uye kusebe aw mamnu ya kebo uye ambe funyana nanyu ana amba ko ben na chesri kake jamana de bela jele ka dosoro jamana sorola kanake munu mulo bero uluka na cheka ke borolo tiku sigi amitanye feni ki waro uye katini kolokani ni nyanche sirain ranya yeleke bugu masunyana kunungo kasara dokera ino be talike siraba kan kasara lawo mi fana jabi na yira awla sisan oflaw nyekoro ka awla donya ka fo ni kasara ingara nige kan yakonoto kunu wati yeleke bugu ani katini nyanche mi metalike jen nasara club nga je kulumi manfe ya no ATM ye oluka bolo farami Espagne kawe oluko ninga mobili dotumala kata ikado nga fo kolokani minya aleni diton do ko no camion mangani ye oluko ni ye unutrunwano min ko ninkara kasara ye kaseka Espagne ka sura dasi ma sabasebe koro joki yoroni bela jele Espagne chede munu me awie helicopter bla kata chunye no kasoroka surasi che sabai bela jere leta ningu kundani uye kado nga fo kulikoro kan wasa uka kamba mimbe uka lakana baro biseka sabati frakelu be sabati sura amaseka kiwari asoro ufare to ya uka nga bitle konna la na ulika joke nga kado nga fo mobile bawo be ka ke kasara wati ni wati halibi ulika joka buluda note ni mobile ko fota munu ye sura da si keleke blende uye utibuli ko sebe yere ka ye ka fo ni beni tara nyantu ofana ifanye mini akagulen kusebe
wulika jɔ kan ka kɛ minnu na adamaden ni ka se ka lakana siraba kananw na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Sikaso janjɛw ka fɔ Mali sɔrɔsilakaw kun Sikaso mara la i n'a fɔ an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔ u bɛ tali kɛ i k'a dɔn tiɲɔgɔnna dɔ sabatira finitigilakaw ni jugu marifatigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Yoroso mara la dugu min bɛ yen n'o ye pɔsu min filɛ Mawukaw fɛ yen a kɔni yɛrɛ k'a fɔ a ko kotɛ ma dɔn ni ku ye wa banbanjiw kɔni k'a dɔn u naani kɛlen sɛbɛkɔrɔla kale tariku la sabula min bɛ tali kɛ an ka cɛdenw na o kɔni ye bɔrɔndɔli damatɛma kɛ min ye yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen finitigilaka maa fila Mali la olu joginna juguw fa fɛ su min yera n'o tɔmɔn'u kɔ o ye su fila ye kisɛ kɛmɛ ka minnu buruja moto 91 o kɔni u bolila k'o sɔrɔla u bolo min ye ka se arajo 1 ani marifa misɛnninw ni marifa minɛnw a n'a kisɛ dɔw ma b'a yira k'a fɔ nin kɔni ye sebaaya jɔnjɔn sɔrɔlen Mali fɛ min kanuna sigidaladenw fɛ k'a fɔ ni nin kɛra jamana b'a dɔn jamanaden b'a dɔn a lakanalen bɛ wa a b'a to jamana yɛrɛ tɔdenw ka hali bi senkɔrɔmadon ni laɲagari kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko lakanabaa ni armée jɔnjɔn bɛ jamana bolola na an ka jamana kɔnɔ hali bi wulikajɔw ka sabati wari minnu b'a la ka fusuku yuruguyurugukɛlaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen taraki waasa wariw bɛ se ka don donna ɲuman fɛ finitigilakaw ka minɛ jɔnjɔn sɔrɔ ni ka tila ka u la kalan an bɛ to hukumu kɔnɔna la kumaw ka ca kosɛbɛ ko Mali ye tɛgɛnɔbila dɔ kɛ ni Rusikaw ka kɛnyɛrɛye cakɛda bolofara lakana bolofara min bɛ n'a bɛ wele ko Wagner walasa ka se ka na Mali kɛlɛkɛcɛw olu lakana k'u lakalan ko ɲuman ka dɔ fara Mali ka lakana ko koɲɛw kana na lakɔkɔlikala ka sɛbɛkɔrɔ jirɔja ni ka se ka Mali lakana bolo dɔw kalifa ni maa ninnu na ko bɛ cogo di kuma in kɔni durusira kunnafoni sɛbɛn Reuters ale fɔlɔ de bɔra ni sɛbɛn nin ye o doni bicɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka jaso ni ka paro i ka faamuya cogo la nka min ye wulikajɔ minnu bɛ yen ni anw y'o kɛ kunungo o ye kibaruya min sɔrɔ anw na o ye k'a fɔ ko in kɔni sigi k'a fɔ baaraw bɛ sen na nka minisiri min ɲɛsinnen don lakana ko ma n'o ye Sadio Kamara ye kibaruya ye kibaruya min sɔrɔ a bolo fɔlɔ o ye k'a fɔ a ma sɔn k'a fɔ a da cɛmancɛ la min yɛrɛ bɛ yen nka a y'a jira k'a fɔ Mali kɔni labɛnnen don bi ka tɛgɛnɔ hakili falen-falen kɛ ni maa o maa bɛ yen n'u bɛ se ka dɛmɛ don Mali ka lakanako la walasa malidenw ka lakana ko Mali faamaw labɛnnen don bi ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye o kumaɲɔgɔnyaw ni sigikafɔw kɔnɔ ni bɛnkan jɔnjɔn sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ Mali ka lakana nafa bɛ min na o kuma wulikajɔw bɛ sigi sen kan ka sɔrɔ ka bɛnkan ko baaraw olu ɲɛɲini nka nin kuma in kɔni kunkɔrɔlen ni Irisi cogoya fɔra Faransi k'a bɛ tɔbi jamana kɔnɔ a ma sɔrɔ k'a fɔ ka se ka bɛnkan ta Mali ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn ye min ni a bɛ Faransikaw bali ka suna o kama o ka minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ma ni o ye Florence Parly ale yɛrɛ kumana ka kuma minnu na a y'a jira k'a fɔ nin kuma minnu k'a bɛ sen nɔ n'i y'a sɔrɔ nin ye wulibali kɔni ye Mali fɛ ko nin ti diɲɛ olu Faransikaw nin ti bɛn olu ma bi a man di olu ye sini o ka minisiri min ɲɛsinnen don Faransi ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma ministre des affaires étrangères ale fana y'a bila o da la ale yɛrɛ dusuma kasaya kojugu ko ni Mali ye nin tɛgɛnɔbila kɛ ni Irisi ka nin lakana bolo nin ye ko a bɛna laban Faransikaw ka bɛnkan min bɛ u ni Mali cɛ lakanako la k'u b'o bɛnkan papiye sɛbɛn fara k'a da ka o jɛɲɔgɔnya can bɔgɔ ni ka taa ni u yɛrɛ ye ale ka kuma ninnu kɔni ye nin ye k'a dɔn k'a fɔ jamana fangatigi ɲɛmakɔrɔw kɔni bɛ k'u bolo mɔnɔbɔli wɛrɛ minnu kɛ lakana bolo wɛrɛw nɔfɛ min tɛ Faransi ye bi a bɛ ka Faransi sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ olu ka kalifa degun bɛ nin waati laban ninnu na a ma sɔrɔ Maliden yɛrɛ fana sɛbɛkɔrɔ dan dɛ olu la kosɛbɛ ka sabu kɛ lakana kow cogo caba cogo ye ani sɔrɔsɔrɔ ni dibidibi ko minnu bɛ yen ni bolo bɛ sin Faransi la o ko ɲɛw kan nka an bɛ waati min na i ko sisan ni cakɛda kɛnyɛrɛye cakɛda min b'a la ka kofɔ Irisi ni o ye Vladimir Putin ale ka jamana kɔni ye maa caman ko lakana bolo in ni Irisi jamanakuntigi ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o kuma ko ni bɛnkan sera ka ta Mali ni u cɛ ko a bɛ kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ ni ŋaniya jɛlenya ye sabula maa teri maa kɔnɔ jɛya ye a ka ca Ala fɛ goya bi duka nka teri maa kɛ a sɔzɔn bi kan ka sɔrɔ ŋaniyaw tɛ kelen ye ko ka gɛlɛn kosɛbɛ o kɔni jalaki bolo kɔni sɛbɛkɔrɔsinen don Faransi ale jamana na nin waati na a ma tigɛ da min na ɲɛfɔli wɛrɛw bɛna k'a kan bi sɔgɔmada in na wa ɲininiw yɛrɛ fana bɛ sen nɔ a ko kan nin bɛɛ ye Mali kun ka kuma ye o min bɛ tali kɛ Sogɛli la ale yɛrɛ fana ye minisiri ɲɛmaa ye olu de wulila ka sabara fara tilegan fɛ ka jamana kɔrɔtigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita k'ale gɛn
ka bɔ jamana ɲɛmaya la ni n ka fanga dafiri ko jamana ka gwɛya minnu bɛ lakana ko dun ka fa musaka ko sɔrɔ ani ka taa se lɔkɔli ko kɛnɛya ko jɔse fɛn fɛn jamana kɔnɔ n'o ye sɛnɛko n'a ɲɔgɔnna ko jamana faama laji dɛsɛra sɛbɛkɔrɔ dɛsɛra k'u ye jamana kɔni kɛ n yɛrɛ kun ye k'a dun k'a manger kama i bɛ ka gwɛna caman yɔrɔ fanga maaw kɔni nana hali bi Choguel ko ta wa man sabula ko finitigi minnu bɛ yan ko u tɛ ka foyi kɛ min bɛ jamana yiriwa baaraw sanitɛliya ko fɛɛrɛ ka kɛ transition ka di maa minnu ye coup d'état yɛrɛ kɛ ni a sababu ɲuman ye M5 RFP o kama Bandaw ni Moktar Gwene kɔfɛ tuguni u ye fanga di ko kura M5 RFP ma olu y'u wakulu don Choguel la k'a kɛ minisiri ɲɛmaa ye a ye sa tile 100 ɲɔgɔnna sɔrɔ o baara la jamana kɔnɔ mais yɛlɛmana mais ma yɛlɛma ta cogo bɛ cogo di a ka kan jamanaden dɔw k'u fɛla fɔ la Umaru Koyita ale ye wulikajɔ dɔw ko k'an k'a lamɛn. Le peuple a besoin qu'on le tienne la main pour qu'il se sente debout. Ni a yɛrɛ sigira fangabulon ɲɛmaya kunna juin kalo tile 7 san 2021 jamana ɲɛma Asimi Goyita fɛ u kɛlen kɔ ka Bandaw bɔ yen nɔ. Fɛn min kɔni Choguel ko kala Mayiga ye ale fangabulon kura sigi ni maa 25 ye ani maa 3 minnu bɛ kɛrɛfɛ n'a bɛ f'olu ma ministre délégué tile 100 o baaraw tɛmɛnen kɔfɛ mun de falenna fɛn min kɔni jamanadenw ye olu hakilila tilanen don o hukumu kɔnɔna na ni dɔw y'a yira k'a fɔ ko waati laban in na ko fangabulon kura ye baara caman kɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa lamɛn k'o t'u fan fɛ. Kɛlɛ in yɛrɛ daminɛna kun min kama an bɛ se ka fɔ kun falenna o de kɛlɛ in daminɛna fɔlɔ ka na ni justice tun tɛ jamana kɔnɔ. Insécurité kun bonyana kojugu, santé kun tɛ yen, éducation kun tɛ yen. Ni ye tile 100 in ta k'a lajɛ an bɛ se ka mun fɔlɔ an bɛ se k'a yira k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɔra kunba mun kama fɔlɔ n'o ye justice ye impunité o wale kɛlɛli daminɛna an bɛ tila k'a lajɛ fɔlɔ kɛlɛ in kɔnɔ maa dɔw bɛ yen olu tanyala an bolo bingali kun kɛr'u kan o justice daminɛna n'a ɲɔgɔnna caman ani an ka finitigilakaw formation m'u jɛ partenaire ɲɛnama kun t'u bolo bi bi na an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'u tɛgɛ bɔ jamana wɛrɛw kama minnu pɛrɛnnen bɛ ka n'an ka finitigilakaw dɛmɛ k'a bɛ jamana bɛ jaabi baara kɛ o y'a sɔrɔ plan b'i bolo a y'o kɛ ka bɛn dɔgɔkun 6 ma. Lakana sabatili yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ Choguel ka tile 100 a ma kɛ waati ye waati min nana ni basigi ye o yɔrɔ la o fana tɛmɛnen kɔfɛ dun ka fa ani an ka sumanw an y'a ye k'a fɔ o bɛɛ sɔngɔ yɛlɛna gouvernement ma se ka na ni basigi a ma se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka an ka kɛ kelen y'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ale de kun ye maa ye maa min école karamɔgɔw n'a kun y'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka article 39 in o kɛlɛ la kunun o y'a sɔrɔ a ma kɛ premier ministre ye mais ale yɛrɛ n'ale premier ministre ya la sɔrɔla a n'olu fɔra ɲɔgɔn ko o article kelen in na fo ka taa kɛ olu yɛrɛ baara jɔ. Fɛn min kɔni jateminɛnikɛlaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko bakuruba la ko Choguel ko kala Mayiga ko ale ka baaraw bɛ camancɛ la. Mais a bɛɛ man ɲi a bɛɛ fɛnɛ tiɲɛnen tɛ ɲuman b'o la kolon b'o la kamasɔrɔ a ka cakɛdaw la ministriw b'a bolo vraiment olu b'u ka baara la u bɛ k'u seko n'u damayira yira ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'a seko bɛɛ lajɛlen de yira ko in na pour que ko in ka se ka ɲa mɔgɔ si t'a fɛ a ka tiɲɛ mais o la an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se ka min fɔ an lamɛnkɛ jɛkulu ye ani maliyɛnw ye il faut que an ka se ka bɛn kelen ma an bɛ se ka tugu a kɔ k'a ka idéw lajɛ minnu ka ɲi k'a tugu olu kan minnu man ɲi ka hakilinaw di a ma parce que ni an fara-farala na tuguni an ma kan an ka bin erreur wɛrɛ kɔnɔ. Fɛn min kɔni fanga furancɛ mara baara tɔw la ni Choguel ko kala Mayiga ni ale ka mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko baara kɔni bɛ ka kɛ fɛn min kɔni fanga kɔrɔ min dafirila o maaw y'a yira k'a fɔ k'u kan ka gɛrɛ maaw la ka maaw hakililaw lamɛn. Ale bɛ posture mun kɔnɔna la kabini a nana mun de ye k'a fɔ anw de ye kɛlɛ kɛ anw de ye fanga bin anw de ye changement maaw ye anw de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la a ka bɔ o kɔnɔna la maa si kelen tɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la maa si kelen tɛ se ka Mali bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ donc a ka bɛɛ de wele ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan a ka bɛɛ lamɛn. c'est la première fois ne yɛrɛ ka premier ministre dɔ ye a kelen premier ministre a ye maliyɛn bɛɛ lamɛn a ye minnu bɔra fanga la minnu ye jamana dafiri hali minnu ye jamana dilan minnu y'a don ta a ma bɛɛ si sɔn ani si ye peut-être minnu bɛ fanga la kunun u ye wale dɔw kɛ minnu ɲɛna dɔw bɛ olu ma ɲɛ mais ni minnu ɲininka minnu ɲɛna e b'olu améliorer cogo di minnu tiɲɛna a bɛ corriger cogo di a ye o parti tɛ yen o entité tɛ yen o syndicat tɛ yen o société tɛ yen premier ministre minnu ma sigi ka kuma avant ka gouvernement sigi. Yani don nataw kɔni cɛ fɛn min kɔni gouvernement ye ale ka baara bɛnnen don sigikafɔba min bɛ yen nɔ ni u b'o baara bolodaliw la ka se k'o labɛn hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ parti politique ɲɛmaa caman bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛna don o sigikafɔ baaraw la.
Umar Koita renouveau don kibaru konnana ko fleni yewu ya soro ko atenna no dobulu nga dobula be mana beni hakilina do ko nasratigawla o do yere fanango ko ma welele ka lame o e kuma wore nka abe min vie hakilina la o fana tali berela o fana nyata ko reye o ni bela jele jala ki ube sena do ko shogali ye mo wele ka maula sigi ko nga ko e mini hakilina fo ko mi ma yere kuna ko aboke amako foite ma toka realmente la ko kama minye parti politique ni classe politique je ko were mun be no e malde bolo fara wore ye ka do nga fo no e société civile ma do ye ko lu fana kele no ka dusuma ka sa ira ka keni ko tablo ye sabula ko ni shogali hakili fale chama genka olube munun fo kwa hakilina wala jamana joli bara wala kwa atikalato wala utale ko fe ayre ye munun fo kwa ba ke atai ni be gbele aye o asserte faso ka ke wale olu ko ningo ko ka shogal gwe isaka ujimuna jewu wa mtla kana ndaso la ka de awma wati javara sanga bina ni fla on tana ko shida sisan wati na montru kala la matigi bela jele ka jasin nana munun dai jago olu kote aw munun yarabe ni lere donjon bolu tala asira olu fe fanta to mota namu donc ibaru ta ko folo op metalikenna ibe fo igatim nanjala ametaka suri Ibrahim Diallo ale fanfe on ni ke graffiti ni la ben sabatira ukaseka on ni suri ka kuma nyoko ya sabati tanga segi metoko mna soko madaina suri be no di ama